araba joué kalo tile 15 san ba fila ani mugan wɔɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la. Ni an ka bi araba kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Ali bi an ka wolomasiri ta bɔ cɛsiri no kosɛbɛ yaasa ka banbagaci wale tigilamaw daga bɔ an ka jamana kɔnɔna na. État-major général des armées ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ kunu joué kalo tile 14 san ba fila ani mugan wɔɔrɔ an ka wolomasiri ta bɔ ka wuli ka jɔ bɔrɔ olu bonyana kosɛbɛ ni ka taa bɔ banbagaci wale tigilamaw dagayɔrɔ kan Buguni marabolo kɔnɔna na fo ka taa se Kadiana ma min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri ta bɔ ka wuli ka jɔ bɔrɔ olu bonyana kosɛbɛ ni ka dankari kɛ banbagaci wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la fo ka taa se u bolofɛminɛ caman olu ma. État-major général des armées bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni k'a ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma min senfɛ a b'a laɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan hali bi yaasa fɛn min ye lakanako ye ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na. Hakilina jiginna donna tɛmɛ fanga ɲɛmaa kɔrɔ Bandaw ale ye masuruyala maa 6 tun minɛlen don k'a d'a kan ni maa kofɔlen ninnu tun jalakilen don ni janfa ale ni ye jamana ɲagamini ye olu ka kiiritigɛw dabɔra kunu joué kalo tile 14 san ba fila ani mugan wɔɔrɔ ni y'a san 5 ye ni maa kofɔlen 6 ninnu tun minɛlen don kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu cɛla fɛn min ye finitigila ka jalabatigi colonel Kasim Goita ni ale tun ye service de renseignement ɲɛmaa kɔrɔ fo ka taa se Kalilu Dumbuya ma ni u y'a laɲini ka jamana ka basigi ɲagami ni maa kofɔlen ninnu ka kiiritigɛw olu dabɔra kunu joué kalo tile 14 san ba fila ani mugan wɔɔrɔ. Maître Muntaka Tall ale ye jasolen kɔ a jabala la a bɛ waati dama dɔ bɔ o siratigɛ la diɲɛ seleke tɔnba o ni ka cakɛla minnu ka baara ɲɛsinnen don mɔgɔ jagoya tununnenw lahalaya ma olu ye kunnafoni di kɛ sɛbɛn dɔw la min senfɛ u b'a laɲini Bamakɔ fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ walasa fɛn min ye Maître Muntaka Tall ye ale yɔrɔ bɛ se ka dɔn ani k'a lahalaya dɔn. Kalabankoro polisiw ka wuli ka jɔ ni sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda kɛ siganama 4 olu kan kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu cɛla maa 2 olu kɔni tun ye u yɛrɛ kɛ an ka lakana finitigilakaw dɔw ye ni ka yuruguyuruguw ko ta k'a ɲɛsin maaw ma ka u bolofɛnw olu daraki u la maa kofɔlen 2 fɛn min kɔni ye malifaw ye olu minɛla ni maa kofɔlen ninnu na an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye ni maa kofɔlen ninnu ye u bɛɛ lajɛlen bɛ kiiritigɛlamaw olu ka bolo kan u ni ɲangi min ka kan o bɛna da u kan. Juin kalo tɛmɛnen san ba fila ani mugan wɔɔrɔ Kulukoro kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ siraba kasara kɛra sababu ye ni ka maa 12 olu bɔnɛ u ni na fo ka taa se maa 349 olu banani ma ani maa dɔ o tora ji la min senfɛ a laɲininen no siraba bolilaw olu fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la ani ka mobili ale boli ni hakilisigi ye yaasa fɛn min kɔni ye lakanako ye ale bɛ se ka sabati sirabaw olu sanfɛ. Tɛnɛndon joué kalo tile 13 san ba fila ani mugan wɔɔrɔ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ tɔn ka busiw ka ɲɛmaakɔrɔ Abdulaye Mahamudu Tadina ale fagara maa lakodɔnbali dɔw fɛ tɔn kan min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ san 2025 wagatiw la Novembre kalo tɛmɛnen maa lakodɔnbaliw kɛra sababu ye ni ka maa 4 olu bɔnɛ u ni na ni nin wale ninnu kɛra sababu ye ka tɔn ka sigibagaw olu bila kamanagan ale ni jɔrɔ la. Fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔ kan kibaru la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bɔndugu ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ tasuma kasara kɛra sababu ye kari tɛmɛnen joué kalo tile 12 san
san 2026 ni ka bɔndugu sugu ale jeni min sen fɛ maaw bolofɛminɛ caman olu jenina ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ɲinan san 2026 kɔnɔna na tasuma kasara ale fanga bonyana kosɛbɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ni ka Côte d'Ivoire sugu 6 o jeni min sen fɛ maaw bolofɛminɛ caman olu tiɲɛna. An bɛ taa Bajagara siraba kasara kɛra sababu ye ni ka maa 6 olu bɔnɛ u ni na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ camion de transport dɔ ni réfugié burkinabéw tun bɛ a kɔnɔna na ale dafirila ni ka maa 6 olu bɔnɛ u ni na min sen fɛ maa 84 olu banana ni maa 36 olu ta juguyalen don kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ olu la ani ka nɔgɔya kɛ banabagatɔ olu ma. An ka jamana sanfɛ kalanden dɔ bɔnɛna a ni na fɔɲɔgɔnkɔ sen fɛ juillet kalo tile 10 tɛmɛnen san 2026 faculté des sciences et techniques la an ka faba kɔnɔna na min sen fɛ sanfɛ kalanso karamɔgɔw ka syndicat ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko tile 3 grève o bolodalen don yaasa lakanako ale bɛ se ka sabati nin yɔrɔ kofɔlen na min na jateminɛw y'a jira k'a fɔ a bɛ san damadɔ bɔ bi fɛn min ye basigibaliya ale ni lakanabaliya ye o bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na min sen fɛ u b'a laɲini an ka jamana ɲɛmaw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa basigi ale ni lakanako bɛ se ka sabati sanfɛ kalanso olu bɛɛ lajɛlen na. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu tun sɔgɔlen don an na nin wagati na ni ne bɛ dansigi an ka bi araba kunnafonidilaw olu la aw kan bɛn kunnafonidi kuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.